Amal ma wu an ɲɔgɔn tuma kibaruya m'an bolo bi ka da kulu kan o de ka fɔ walejugu kɔni taara ka ɲɛsin Gawo ma kunun tɛnɛndon novembre kalo tile 12 kɔnɔna la. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ an ye nin walejugu kɔni sen fɛ maa 7 kɔni bɔnɛlen nin na ani maa 6 kɔni joginna. O maa 6 la a jira k'a fɔ an ye maa 2 kɔni ye maliyɛn ye a tɔ maa 4 kɔni ye dugu wɛrɛ maaw ye. Ni walejugu yɛrɛ bɛɛ daminɛla kunun tɛnɛndon 20h wagati la ni maa dɔ kɔni tun bɛ yen nɔ n'ale ye mobili fa mugujugu la k'i ɲɛsin soba dɔ kɔni kɛnɛma ka taa ni mugujugu nin kɔni ci o waleya ninnu de sen fɛ sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ ani tɛmɛdalamaa minnu bɔ yen nɔ n'olu kɔni dɔw joginna ni dɔw bɔnɛna nin na banbagati jɛkulu minnu bɛ yen nɔ n'u an b'a fɔ o ma alikalida o ko olu kɔni ka bolofara kelen nɔ bɛ nin waleya jugu in kɔni na n'an b'a fɔ o bolofara in ma GCM. Nin waleya in yɛrɛ la a yirala k'a fɔ nin waleya in ye yɛrɛfaga waleya ye sabula maa min yɛrɛ kɔni ye nin waleya in kɛ ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna a nin na. An balimaw kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo ka da kulon kan bi o de ka fɔ maa dɔ kɔni suyera joli la jumadon novembre kalo tile 9 kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen min kɔni suyera a tɔgɔ ye Mamadu Danbele ye a si bɛ taa san 35 bɔ ɲɔgɔn na. A yirala k'a fɔ ni maa kofɔlen kɔni hakililabana dɔ tun b'a la sabula jɔɲɔgɔnw y'a yira k'a fɔ ko ni maa in kɔni a bɔra Bamakɔ ka taa fo Joyila sen na mais o n'a sababu a kɔni ma dɔn a la don kelen na ko a bɛna essayer ka nin waleya in kɔni kɛ sabula jani nin waleya in kɔni ka kɛ a n'a jɔɲɔgɔn kɔni tilela ɲɔgɔn kan o m'a jateminɛ k'a ye k'a fɔ ko a kɔni bɛna nin waleya in kɔni ta ka ɲɛsin a yɛrɛ kun ma. O hukumu kɔnɔna la Joyila polisi maaw kɔni olu y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni taara su kɔni gulonnen sɔrɔ foro dɔ la an bɛ wagati min na ko bi u kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛliw na sabula kun kelen kɔni ma sɔrɔ ni maa kofɔlen ka saya in na. An balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo ka da kulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la.